ok aw bisimila ko kura ka ɲɛfɔ ɲɛna ko Mali kunnafoni TV mɔgɔw don an n'aw balimamuso n'aw denmuso n'ale animatrice na micro territoire kanubaga minnu sigilen don kan filɛ nin wagati na an ka foli belebeleba b'a ye bi an ka bi sujet bolilen don mun kan n'ale balima ye aw b'a dɔn bi an ka jamana kɔnɔ bi balimaya de tiɲɛnen don fantan naani bɛɛ fɛ n'a sɔrɔ musow de bɛ k'a tiɲɛ ou bien cɛw de bɛ k'a tiɲɛ a b'a anw na sɔɔni dɔrɔn an bɛna taa boli a kan a b'a dɔn bi société la balimaya si de man di bi a b'an suit an bɛna mɔgɔw ɲininkali daminɛ mɔgɔw bɛ se ka question jɛlen d'aw ma aw ni ne an bɛ se ka mun faamuya cogo min a y'an makɔnɔ sɔɔni dɔrɔn an bɛna a bɛ décortiquer ka di aw ma. Balimaya tiɲɛna bon ni maa ma na hakili sɔrɔ ne yɛrɛ kɔni bolo dɛ balimaya tiɲɛna sira min ne yɛrɛ bɛ se ka min fɔ a la bangebaa cɛman ni musomanw b'a la balimamusow b'a la furumusow b'a la ne balima yɛrɛ dama n'a ma ɲɔgɔn minɛ n'a ye musow lajɛ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ aw k'a jateminɛ k'a lajɛ n'a y'a ka yɔrɔ fɔlɔ balimaya ni sisan balimaya e k'a lajɛ kɛ e bɛ don du dɔ kɔnɔ bi ne wari bɛ ne kunna a bɛ ne dɔgɔnin kunna a bɛ o min kɔnɔ n'a tɛ kɔrɔkɛ bolo maa si mɔgɔ t'a la bon ne yɛrɛ ye min jate ko in na sisan ne ka hakilina min ye sisan balimaya yɛrɛ kɔnɔna na sisan fo tɛ bɛn bɔ bɛn ni muɲu ni sabali n'i sera k'o ni balima fana ba nin n'a cogo o cogo la fana i kana ban na i balima mana kɛ fana ye k'a fɛ a mana kɛ zon ye k'a fɛ a mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye k'a fɛ. est-ce que muso bɛ se ka balimaya tiɲɛ n'a ma diya aw ye. muso bɛ se ka balimaya tiɲɛ n'a ma diya ye ne kɔni bolo n'i y'a ye muso y'a tiɲɛ a diyara min muso y'a tiɲɛ a diyara o don yɔrɔ muso tɛ se ka balimaya tiɲɛ fana ne yɛrɛ hakilila la muso nana sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn kan muso bɛ se k'an ka balimaya tiɲɛ cogo di. ladilikan bɛ ne bolo i b'a fɔ o ye u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na u ka musow to yen u ka baw to yen u ka faw to yen olu de bɔra nugu kelen na an ka ɲɔgɔn minɛ na an bolo fila ni an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ ne kɔni y'o do dɔn o de ka di ne yɛrɛ ye quoi. Balima yɛrɛ ye fɛn min ye sisan adamadenw u t'a nafa dɔn mun na ne ye Jeli Aluwata Kobara de ye Namu Alimami Balaye de ye ne ye Kibili Demba Kuyate dɔgɔnin ye ne ye Sidiki Jabate dɔgɔnin ye dɔrɔmɛkɛ kelen bɛ se ka kɛ sa par exemple an bɛ exemple ta olu kan parce que balimaya la olu kɛra ɲɔgɔn fɛ u ye ɲɔgɔn minɛ u kɛra kelen ye quoi bon an ka siyala mɔgɔw la bamanan ma se k'o to o position na k'o kɛ quoi y'a faamuya i bɛ dɔrɔmɛkɛ kelen de ye sisan nɔ i bɛ taa o fɛ yen nɔ ka du ka bon i bɛ taa sɔrɔ ale kelen de bɛ yen ale kelen de ye waritigi ye a dɔgɔninw bɛ taa maa 9 na y'a faamuya ale kelen dɔrɔn de ye waritigi ye y'a faamuya nka ale kelen in sababu la tɔ bɛɛ bɛ wari sɔrɔ ne bɛ e yɛrɛ fana ɲininka an ka kuma surunya ale kelen sababu la tɔ bɛɛ bɛ wari sɔrɔ o ye balima ɲuman ye o tɛ balima ɲuman ye o ye balima ɲuman ye voilà bon ale kelen sababu la tɔ bɛɛ bɛ wari sɔrɔ tɔ bɛɛ bɛna kɛ waritigi ye o ye balima ɲuman ye mara de tiɲɛna o de ye balimaya ko tiɲɛ i y'a faamuya wa fɔlɔfɔlɔ la balimaya ɲuman de tun bɛ yen nka sisan balimaya tɛ yen Bamakɔ yan ye lahara de ye. mais dɔw b'a fɔ ko fa b'a tiɲɛ ba b'a tiɲɛ est-ce que kuma ye tiɲɛ. fa b'a tiɲɛ ba b'a tiɲɛ o ye sisan faw ye dɛ fɔlɔfɔlɔ fa ɲumanw ni ba ɲumanw a ma tiɲɛ olu bolo nka an bɛ don min na ko bi fa suden ni ba suden minnu b'an bolo bi u kɛn bɛ k'a bɛɛ tiɲɛ ne de y'a f'i ye ayi a tɛ wuli. dɔw fana ko muso bɛ balimaya tiɲɛ est-ce que muso bɛ se ka balimaya tiɲɛ yan mais n'a nana sɔrɔ a tiɲɛnen don dɛ ou bien. muso b'a tiɲɛ kɛ. e ka dɔɔni fɔ n'o. muso b'a sɔrɔ na mɛ ne ba muso a bɛ balima n t'a filɛ muso bɛ balimaya tiɲɛ mun na muso bɛ n'a sɔrɔ balimaya tiɲɛnen don ale muso kelen in kan k'a dilan ale nana sɔrɔ a tiɲɛnen don a kan k'a dilan k'a ɲɛ nka a bɛ se ŋanajuguya ni sudiya fɛ a b'a tɔn bara ka taa o ye muso ye wa est-ce que o ye furumuso ye o de furumuso ye sa walahi o muso jugu hali ko i k'o furu sa o bɛ se o furulen walahi i y'a faamuya wa so normalement furumuso e ko musow ta fanfɛla la ni e nana sɔrɔ i cɛ a n'a dɔgɔninw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ i y'a faamuya lamu kɛlen don k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na e de bɛ kɛ miseli ye k'u kala o tɛ muso in kɛlen ye balima ɲuman ye wa nka ni muso jugu den don n'a cɛ nana a bɛ gɛrɛ a la so kɔnɔ i dɔgɔnin a kilenna ka ne nɛni yan e yɛrɛ ba a ɲɛ kumunen don i fa bɛ taa i ba bɛ taa cɛ yɛrɛ fana bɛ dimi dɔɔnin i y'a faamuya a b'a bɛɛ don ɲɔgɔn na. est-ce que cɛ kan ka dimi o la. cɛ bon n'i m'a fɔ i bɛ dimi dɛ. o y'i kɛlen muso jɔn ye. muso jɔn dama kuma dumanni fɔlen k'a tɛgɛ da e kunkolo la an ka cɛ sumalen bɛ kɛrɛ la i b'a yɛlɛma dɛ o to yen o ka f'i ye siga la pewu.
ladilikan jumɛn b'e bolo k'a lase sisan balimakɛ ni balimamuso ma ani an ka cɛkɔrɔba minnu fana bɛ yen minnu fana kɛlen bɛ ka balimaya yuguba wariko la ladilikan jumɛn b'e bolo k'a lase u ma. ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma bon ne ye denmisɛnnin de ye ne bɛ min fɔ dɔrɔn balimako tɛ quoi i y'a faamuya an bɛɛ de ye kelen ye han adamaden kɔni i hadamaden ɲɔgɔn ye hadamaden ɲɔgɔn de kana a kɛ i b'a fɔ ko sugu dɔ quoi an bɛɛ de ye kelen du kɔnɔna o du kɔnɔna tɛ o kɛnɛmana don yɔrɔ o yɔrɔ ladilikan min bɛ ne bolo ka fɔ an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn c'est tout a banna hali o la o tɛ da du kɔnɔna dama ma jamana bɛɛ bɛ jɔ a ma ban hakɛto bɛ nin ka sara la Mamadu. mun de bɛ kɛ an ka sisan balimayaw cɛ e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o la. awɔ n bɛ se ka dɔɔni fɔ balimaya tiɲɛni n'i y'a jubɔ a musow la a tɔ b'a dɛ ni i balimakɛ ye sababa du kɔnɔ nin bɛ dɔ fɔ a muso ye nin fana bɛ dɔ fɔ a muso ɲɛna kulokɔrɔ jukɔrɔ kuma yɛrɛ de y'an ka balimayaw bɛɛ tiɲɛ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si ta fɛ o de y'an ka balimaya caman tiɲɛ bi e yɛrɛ m'a mɛn bamanankan na ko jugunan ka di ni siɲɛ ni e taara i muso kɛrɛfɛ sokɔnɔna na e muso mana fɔ e ɲɛna i balimakɛ nin donna ta a bɔra ta n'e ma kɛ mɔgɔ hakilima ye e bɛ bɔ ka na o y'i balimaw arankili minɛ n'o ye o diyagoya de ye balimaya bɛ tiɲɛ ni sigikafɔ tɛ balimaya la dɔrɔn o fana y'a tiɲɛni mais a jubaju de an musow don fo balimakɛw fana ka hakili de sɔrɔ ka kɛ ka kuma ɲɔgɔn ye ka muso kuma bila walayi muso kuma mana bila du o du kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ du mɔgɔ bɛ girin o du kan ko nin du bɛnnen don o y'a sɔrɔ i ye muso kuma de ye k'o to yen pewu. donc ni e ka kuma faamu e ka kuma na e bɛ fɛ k'a fɔ muso kuma de bɛ cɛw tulo kɔrɔ n'o de y'a to olu ka balimaya tɛ ka ɲɛ. o ye ta ye muso kuma de bɛ cɛw tulo kɔrɔ o de la balimaya tɛ ka ɲɛ ani du fantani fantanmuso e min ye fantan ye du kɔnɔ hali ni e de ye denkɛ fɔlɔ ye jate tɛ e kan e bɛ kɛ kɛrɛfɛden de an ka du balimaya cɛkun yɛrɛ bɛɛ lajɛlen filɛ nin o de ye ne ka kuma ye. bon ne kɔni ka hakilina ye mun ye bi balimaya la n'i y'a ye balimaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔnɔ famille kɔnɔna na i b'a furumuso ko b'a la par exemple sisan ni balima duuru bɛ famille kelen kɔnɔna na bɛɛ muso bɛ yen nɔ bon ni aw musow tɛ ka bɛn cogo si la balimaw tɛ se ka bɛn o parce que ni e tɛ se ka dɔ den ta ka na i fɛ yen ka tila ka o ye degun dɔ kɔnɔna na k'i bɛ tila k'a mun c'est vrai o kɔni ma nɔgɔ mais furu yɛrɛ kɛkun ye mun ye balimaw yɛrɛ i kan ka ni de fait que e nana mɔgɔ fɛ yen kɔni hali n'i y'a sɔrɔ o fɔlen don ɲɔgɔn kɔ i kan ka e de kan ka kɛ miseli ye mun bɛ se k'a kalan quoi o kɔni ye ne ka hakilina ye o degun de bɛ ka sisan balimaw fara ka bɔ furumuso ko dɔrɔn de don sinon wariko tɛ sanuko tɛ ni furumuso ye ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn minɛ u bɛ se ka c'est pas facile u ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ quoi u bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ furumuso yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ o de kɔni ne hakilina ye. mais ni furumuso nana sɔrɔ balimaya tiɲɛnen don a kan ka kɛ cogo di. ni furumuso nana sɔrɔ balimaya tiɲɛnen don a kan ka dilan ale man ka taa cɛ ka côté la dɛ i nana sɔrɔ i cɛ n'a balima bɛ kɛlɛ la karisa ne nana sɔrɔ nin ko in de bɛ yen ne t'a dɔn nin ko in nin bɛ kun min na mais de fait que aw bɔra wolo kɔnɔ kelen na ne ma a man ne ka e nin ye karisa dɛ e nin bɛ kɛlɛ la a man ne hali ni balima yɛrɛ tɛ hali ni a balima tɛ hali n'a sɔrɔ a cousin de don ni e kɔni furula ka na du kɔnɔ ka n'a sɔrɔ mankan bɛ yen nɔ n'i bɛ se ka mun kala i b'a kala o kɔni o fana hakilina o yɔrɔ la parce que ni wari bɛ mɔgɔ kunna i bonyanen no fan bɛɛ o ye hali an bangebaga kunda bangebagaw tɛ kelen ye an bangebagaw ka yafa ma i b'a sɔrɔ ni wari bɛ mun kunna famille bɛɛ i b'a sɔrɔ o de ka kumakan batolen don ka tɛmɛ bɛɛ ta sanfɛla bɛɛ kan hali ni y'a sɔrɔ dɔgɔnin de don i b'a sɔrɔ hali kɔrɔw mana kuma n'ale ko mun a bɛ to la o ye wari de ye. bon bi san balimaya kɔni komi bɛ ka tiɲɛ a ka can trop i ma faamu a ka can yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a la. bon a côtéw ka can i ma faamu côtéw ka can trop wariko b'a la cɛw b'a la musow b'a la i ma faamu denmisɛnninw b'a la éducation tu sais quoi communication bɛɛ de bɛ ka balimaya tiɲɛ bi bi in na quoi
ma fama bon ne bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn an ka segin Ala ma quoi ma fama pour que balimaya bɛ se ka ɲɛ cogo min na quoi parce que bibi in na foyi tɛ kɛ kunfɛ ma fama i ni terikɛ cɛ ni ko tɛmɛna cɛ n'a ma ɲi fɔcogo de b'a la i ma fama i ni sigiɲɔgɔn cɛ ni ko tɛmɛna n'a ma ɲi fɔcogo de b'a la i ni balimaw cɛ i ma fama bon o de kama se ka kuma caman fɔ nin na quoi a ka can quoi c'est tellement gâté n ka cɛ i ma fama mais mun fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn an ka segin Ala ma quoi i ma fama bibi in na diinɛ filɛ diinɛ ka ca mais an bɛ mun dɔn en plus an mun exiger min Mali la yan nɔ o ye silamɛ ani chrétien i ma fama ni ye silamɛ ko kan ka kɛ cogo min na i b'a ɲɛɲini i ma fama ni fili y'i sɔrɔ i kan ka mun kɛ i b'a ɲɛɲini ni ye chrétien fɛnɛ i ma fama o fɛnɛ bɛ yen nɔ i bɛ t'o ɲɛɲini cogo de b'o la quoi i ma ye ni ko kɛra i la i man ka girin ka kuma i bɛ taa ɲɛɲini de i kan ka kuma cogo min na o bɛɛ de bɛ yen nɔ an t'a dɔn ni bɛ ka faamu furu yɛrɛ quoi muso dɔw ka diɲɛlatigɛ baara bɛn ni kuma muso kan ka kɛ cogo min na furuso kɔnɔna na o bɔlen don quoi bon ni e y'olu ɲɛɲini ka na furu kɔnɔna na i tɛ fili quoi i bɛna balimaw sɔrɔ o cogo min na i b'o to ten tɔ i bɛ ka choix ni Ala ye sɔn muso ɲuman na e bɛ ka wari min a bɛ se ka kɛ i bɛ wari sɔrɔ ka fara dɔɔni fɛnɛ kan a bɛ se ka kɛ o fɛnɛ sɔrɔ quoi n t'a dɔn ne bɛ ka faamu donc muso ka jɔyɔrɔ ka bon trop wa muso yɛrɛ tɛ fɛn den ne ye quoi i m'a faamu n'i kɛra muso ye kɔni non n'i sɔnna dɔrɔn i ka diɲɛ bɛ ɲɛ i ka lahara bɛ ɲɛ o bɛ dépend i yɛrɛ la quoi ouais. Merci beaucoup a diyara n ye. Bon ladilikan bɛ ne bolo k'a fɔ o fana ye ni Ala ye se kɛ e min ye e bɛ du kɔnɔ e den wari bɛ e kun Ala ye se k'i ye ka wari d'i ma i balima minnu bɛ yen ni fɛn t'u bolo i hakili t'u la i ka se ka baara dɔ ɲini k'a d'u ma mɔgɔ ti yanni ka mɔgɔ dege jɛgɛ dun na a dege jɛgɛ minɛ la n'i ye wari dɔ d'a ma karisa hɔn ne balima de ye mais ne tɛ se ka wari caman mais ni minɛ i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o bɛɛ bɛ balimaya sinsin quoi voilà o de bɛ ne bolo k'a fɔ ye an ka hakili to ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn sɔn o de ye balimaya diya quoi. Kasim Dambele e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye balimaya kan mun de bɛ ka sisan balimaya tiɲɛ. Bon sisan balimaya ni balimaw kɛla mɔgɔ nataba ye dɔrɔn foyi t'a bali k'a tɛ tiɲɛ quoi a b'a jira k'a bɛ tiɲɛ parce que balimaya nin i kan k'a dilan de nata nin i b'o to yen maa tɛ sini dɔn k'a fɔ ko Ala ni ko Ala ka ban dɔrɔn i bɛ jɛn i b'a ye clairement facilement o de ye balimaya ye o la a bɛ dilan mais tant que ma y'o jɛ ka ban a tɛ se ka dilan voilà muso tɛ n'a yɛrɛ ye sisi kɔnɔ ni muso nana ka ban a b'a dilan de mais ni e fɔlɔ min tiɲɛna jagoya de a bɛ tiɲɛ fana bɛ tiɲɛ ka tugu i kɔ o ye jagoya ye. mais mun de la du kɔnɔna na musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba i bɛ taa sɔrɔ denkɛ ka ca denkɛ kelen bɛ yen Ala bɛ se ka se k'o ye denkɛ tɔw bɛ se t'ulu ye mais se bɛ denkɛ min ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ni dukɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o de fɛ wari tɛ minnu kun olu bɛ kɛ kɔfɛ ko ye munna o bɛ kɛ. Ala de ye o bɛɛ ka gɛrɛsɛgɛ di ale ma ko a ka o la travailler jagoya de o kan k'o la travailler a kana fɔ k'a bɛ ko wɛrɛ bila a kunna ko ka jate fɛngɛ n'a ye o tɛ kɛ voilà o de b'a kɛ a bɛ ɲɛ. Ne fa ladilikan jumɛn b'e bolo k'a lase o ma o kuma in na. Bon an bɛɛ kɔni ye maliyɛn ye bon su bɛ ko dugu bɛ jɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka sini kɛnɛya d'an bɛɛ ma Ala ka sabali d'an bɛɛ ma voilà ne b'aw bila yan. Ok aw Mali kunnafoni TV mɔgɔ de kun don mun jumɛn bɛ ka balimaya tiɲɛ bi aw yɛrɛ b'a kalama bi société kɔnɔna na an ka balimaya tiɲɛnen don fantan ani naani bɛɛ fɛ cɛw ye u ka idéw di musow y'u ka idéw di n'aw yɛrɛ donna kɔnɔ aw t'a sɔrɔ aw hakilina baden de b'a kɔnɔ donc an bɛ dugawu de kɛ k'Ala ka ni ɲɔgɔnna wɛrɛ yira anw na ne ni aw la Mali kunnafoni TV sanfɛ aw bɛ gros bisous aw bye bye Ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen na.